an kɔrɔ an dɔgɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli belebeleba don Mali kunnafoli fɛ aw sɔgɔlen no ka téléso mandila no Mali kunnafoli an y'o de fɔ ko yɛlɛ o tɛ k'aw negele a tant que an ka ni émission mandi bɛ wa ne ka bi plateau civilisé len no mɔgɔ civilisé lenw de bɛ yan bi aw m'an yɛrɛ ye n ka parler kɛcogo ye an don si ta tɛ kelen mɔgɔ civilisé lenw olu de bɛ yan bi émission duma hey tɔnɔ do wa ou bien jumɛn do mana fɛn fɛn fɔ sa bɛɛ bɛ tɔnɔ dɔw tɔntɔn ye quoi tɔnɔ saba voilà an m'a fɔ ten yan cɛ fana sa i bɛ ka yɛlɛ tantɔ mun na i bɛ yɛlɛ tan mun na sa i t'i jɔ hali yɛlɛ ko ka kɛ dɔɔni ay comme ni y'a siɲɛ fɔlɔ k'a fɔ ma ko tɔnɔ quoi o tɔnɔ de la i bɛ ka yɛlɛ donc ni papa fɔ de ma don min na ja i tɛ papa n tɛ bɔ so kɔnɔ n'a muso y'a fɔ ma don o don ko papa a tɛ bɔ so non ayi e ma bi ta a ka bi naliya ye nɔ ne de dabali banna sa o ne de kun bɛna an ta kɛ sa n ko n'a nana a yɛrɛ b'a ta kɛ an ka taa o ou bien ok problème t'a la an b'a daminɛ gauche la wa droite ayi ne b'a daminɛ an fɛ kɔrɔbalen voilà tonton i t'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ok ne tɔgɔ Boubacar Coulibaly Boubacar Coulibaly voilà je suis le président de l'association des humoristes du Mali depuis 2006 wow ouais. Mais ouais. récépissé est bora depuis 2012. Récépissé bora 2012. Mais je suis le président de l'association artistique et culturelle Mali Talent depuis 2004. En même temps, je suis le représentant panafricain de l'association des conteurs en Afrique de l'Ouest depuis 2016. Voilà. Donc, Boubacar Coulibaly. Bon, moi, je suis un beaucoup la docteur du docteur. Oui. Voilà. Tiens, et quel est l'imbe? Docteur itaga la mega to kan wole bara la kira kama iga hinena bara ni be bara do ima e an wele an sona kana oh i fana ka to kan wole sa la sona sona ni awre opportunité de créer ensemble d'accord tu nous sommes à peu près plus de 30 personnes au sein de l'association donc c'est gato kana shoga oh okadanyo voilà docteur merci beaucoup tono fitin tono chamancheta obere to suna fitin na yen jonye la de okay ne betini la ke problème na era ka bonne aha mais atena pour grand eminent grand est-ce que ten don tu nyonche mon nom me correspond manta yafa yafa ok tono chama jeta itoni jamu fay bon me la jël para be fofolo et Mali kunnafoni ka sanfɛ ne tɔgɔ Adama Bagayogo d'accord bon dɔw bɛ n wele grand H dɔw bɛ n wele colonel H dɔw bɛ n wele ko Tom e kelen tɔgɔ saba voilà tɔgɔ tan t'o dugu kɔnɔ non bon tɔgɔ saba in grand H comme mon nom commence par grand H c'est Hadama et non Adama Hadama voilà et puis un homme en tant qu'un homme s'écrit toujours avec grand H tu vois voilà l'homme voilà, un mot tu vois moi je suis un grand homme quoi tu vois et puis voilà la taille aussi ça va ok ouais arabu ko est-ce que ni tesi arabu kana voilà ne tɔgɔ bɔra kuranɛ de kɔnɔ ok an ka taa ne kɔni bɛ fana dɔ kan yan bi n dalen b'o la dɔ k'i ma grand H ani Tom dɔw ko ma Tom dɔw ko ma colonel H bon Tom in dɔnnen tɛ domaine comédie kɔnɔ Tom ni Tom fɔ dɔrɔn directement m'a dɔn i ye Tom sɔrɔ yɔrɔ na parce que je suis un sportif en même temps je suis un athlète donc dans le domaine sportif là-bas quand tu m'appelles grand H il y a peu de gens qui me connaissent là-bas mɔgɔ bɛɛ tɛ n dɔn o la quoi donc ni ko Tom directement b'a dɔn ka fɔ nin ye domaine sportif docteur ne mi faamuya nin ka ko la yan ni ŋa kɛta ni ŋa ye zoni parce que tɔgɔ caman tantɔ n'i y'a ye mɔgɔ la zoni a kɛlen ka Tom fɔ dɛ ne hakili taara komi mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ préféré dɔ b'u bolo tɔgɔ dɔ dabila non tiɲɛ don dɛ o ma musow ka teli ka tɔgɔ jumɛn f'i ma bon musow est-ce que ne ni muso yɛrɛ fɛnɛ bɛ bɛn kosɛbɛ ne bɛ siran muso ɲɛ dɛ munna non muso man ɲi et pourtant i ka d'anw ye dɛ i ka d'anw ye wa muso ka di n ye mais n bɛ siran muso ɲɛ kana siran ɲɛ an tɛ fɔ an tɛ jinɛ parce que n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko muso yɛrɛ man ɲi kana kɛlɛ tigɛ muso la i kana kɛlɛ kɛ muso fɛ ka tila k'i sigi ni hɛrɛ ye quoi donc dɔ de la k'a k'i la non a bɛ ne hakili jigin n tonton ne tonton de filɛ k'a muso kɛlɛ une semaine
Après une semaine, don là, comme à me chômage, la douce fallait me sokele. Donc, à quand ta bararol là, bararol do quand embauché quoi. Donc, quand ta entretien, tellement qu'à énerver le homme, le flag à bout de noter là dedans. Tu me réveilles à 4h du matin. Donc, je dois me réparer pour aller faire un entretien quoi. Tellement que je fais 10 minutes. 4h sera. Ne tonton mabili faut 10h. Donc, à oula droga femme bege mangai. Ne pas fi kanila ouli, et tenela ouli niamuye. Et time kosuge. Muso ko ne la ouli de. Ako en la oula de me. Muso tara ko tata bali sama tara tablette ako ko chérie. Lève-toi il est l'air. Non pas non ton ngi a provoqué. Non c'est la c'est ben ada. Non mais ala ouli. Tiens ya la. Non te bo dono nga sra muso mai. Donc ba bla folega te mega to yini nga. Ne muso mai. OK, tono labanta. Oba ma fo ma tono jume. Tono yele. Voilà. OK, tono yele ami bulo iti toni jam fay. Mba la me baga bela jelen fu. Fen fere nye jolen do ana ka to asigoro la. Ani munu kulu ere fele bana. Ka so nu ere fele nyetana. Nga fuli be bela jeli. Ne to Salim Kamara. Chaman be wule ko Herba. Do ere fele ba fuma ko Falay. Falay. Herba. OK. Ni beto ko be o bela. Ne kon si kale no enen fla konna aw fla kon do la kale kon me soro zoni parce que to ko chama non sadi chama be Herba koro nyini koro de bala na rek mini nyini ngo voilà R rassembler ou rassemblement B du bon ou du bonheur A tout ce qui est amélioré du bien ou du bonheur communément appelé Michel du bonheur. Show no de fo yena ngone ka bi plateau civilisé le ne do wala bile a civilisé le mbare do o nya tula why non bita immédiat bita inkadi voilà et tonton docteur amna nyini ngal dama don ten wila na te ki ma bashi tonton docteur mu yere nan docteur yi. D'abord, tout ce que je déteste dans ma vie, c'est de me poser des questions. À force de détester des questions, j'ai fini par détester tous les mots qui se terminent par tels que sang, la ponctua, d'accentua, élimina, humilia, la convoca, condamna, agré, viola, la perturba, même la finie. Mais dans tout ça, il y a toujours des exceptions. En cas d'exception, j'aime l'évolu, la civilisation, sensibilisation, l'organisation, Malik Kunafonisa, ma fole ale de afo non ko taro ko be ko mais ya da wa kama ko plage monadi ma fo ma ya me ka shonda Malik Kunafoninga ne de afo parce que ne ni sion njare ne directeur sion njare et la même son sion na ka ke ne te dora voilà donc pour que ki ga kuma jabi iko mune nanani docteur ne santani kelenke mbe baraka clinique passeur là. Voilà, bon. On peut toquer en tout passer là. Mais t'as j'ai espace culturel Bouna là. En tout la blomba dans la boîte qu'on là. Après il y a beaucoup fait dans la créer au qu'on là. Bon, moi maintenant il y a beaucoup créer là. Bon, il y a beaucoup moi me commander. Au bout d'un sur clinique là, donc vous fraquez. Bon, vous fraquez nous quoi là, vous taroka ça dire avec un ticket quoi. Bon, nana gwa ne go comment ngo finalement ngo docteur Foli aka da blanma parce que ngo fenu mo la ngo waro be ka doka passer la ko kuma be juru be ka yele na ko de ni fenge comédien banala dro be singa ne vole docteur o ben soro passer la be frake bo al na soro be ken no yala mais do be tigene ko me o ta kalama bo ni malien de grafula bo ta famu ko nana gwande ka salaire be ka doya kuma bene ka salaire funga kla ka juruta ne fena go koma ngo vraiment ngo merde nga ka fo mo ko yana vraiment te docteur quoi voilà donc ode nana ni comment ko me ngule yele bugula bo docteur dirir ole ka ka fo docteur doina akra docteur dirir pour que ka docteur asira yene de la tunu mo ko kana tan soro donc 11 ans que c'est en 2014 maintenant mora passer là. Donc, mais comédie nous que mais on peut y faire servir quoi. Mais 2014 là ça a décidé si ça quand on clé na barrière ma quoi. Voilà. Mais il y a faut qu'il y ait fin 2006 et à to barangono.
Le président de l'association artistique et culturelle Mali Talent. Bon, et donna baara in yɛrɛ kɔnɔ ni y'a san joli? Bon, ne bɛ se k'a fɔ ne donna baara in kɔnɔ depuis 2003. O y'a sɔrɔ ne bɛ bac la. Bon 2003 de la, bon mɔgɔ min ye n poussé kosɛbɛ o de kɛra Nci Jakite, l'ancien ballet national directeur. Voilà, n'ale ye voisin n fa don, ale de ne encouragé kosɛbɛ. Mais en réalité don sira ninnu kun ma di ne ye quoi. Bon, comédie ninnu ni film tourné ninnu de sira kun ka di ne ye. Donc ale de n poussé kosɛbɛ. Mais a ye fɛn dɔ fɔ n ɲɛna o de diyara n ye kosɛbɛ. A ko n ma docteur, théâtre manamana baara don, mais manamana mɔgɔ tɛ se k'a kɛ. C'est à dire tiɲɛ don n'i b'a kɛ mɔgɔw b'i manamana filɛ, mais il faut pas que e yɛrɛ ka kɛ manamana mɔgɔ ye quoi. Donc a ka o conseil de tora an kunna, donc an y'a essayer ka baara kɛ n'o kɔnɔla ye. Artiste dɔw bɛ yen nɔ hali n'u ye comédien, bon n bɛ misali ta humoriste kan, hali n'i y'i tɛgɛrɛ fɔ carré kɔnɔ u bɛ kurusi jigin ka dɔn daminɛ. E m'i ka baara bonya jɔn b'i bonya? Malien humoriste ta i k'a lajɛ, i ka ivoirien humoriste ta i k'a lajɛ, i b'a fɔ ko saya ni balo quoi, mɔgɔ salen ni mɔgɔ ɲɛnama. Exactement. Parce que e bɛ baara min kɛ kana don a la dɔrɔn mɔgɔw b'a la dɔ bɛ sɔrɔ a la quoi, f'a ka diya i ye fɔlɔ. N'a diyara i ye fɔlɔ, comment l'améliorer? Il faut que i k'o de lajɛ. N delila ka défi dɔ lancer renouveau la, a digira comédien na. Kuma bɛɛ ne b'a lancer, n ko ne docteur kelen de b'a fɔ, ni comédien bɛ se k'a jaabi, an bɛ fɛn de kan o k'a jaabi. Il y a aucun humoriste malien min bɛ se k'i jɔ ne docteur ɲɛkɔrɔ ka yɛlɛ ko baro 10 fɔ a yɛrɛ ka création na, a y'a bɔ yɔrɔ min na n b'a f'i ye. Mais pourtant bɛɛ gɔli kɔrɔtalen don, ouais ne de ye n ka groupe ye, ne de ye n ka groupe ye. K'a daminɛ Kante ninnu na ka na, ce sont mes petits, ne ye caman formé ka tɛmɛ. An bɛ ɲɔgɔn dɔn ka ca, a mɛnna depuis a bɛ bɔ nɛgɛso la Falajɛ ka na, an sɔrɔ espace culturel Buna la, an bɛ ɲɔgɔn formé. Ale tun bɛ Zulu de bolo kalan na, n m'a dɔn ni bɛ. Awɔ, n bɛ Zulu dɔn. Kante ani Balamusa Junior olu tun b'o de bolo kalan na, an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o cogo la. An bɛ ɲɔgɔn na conforter, an bɛ baro kɛ ka ɲɔgɔn bilasira fo ka na se bi ma. Mais c'est bien, n'i ye fɛn kanu, hali ni n'a ɲɛn'i bolo, il faut toujours l'encourager. Mais kuma dɔw la fɛnɛ, il faut que mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ ye ka don, c'est-à-dire ka baara ye ka don a la, il faut k'o k'a kanu. N'i y'a kanu, i bɛ se ka création caman kɛ. Ni aw ka weleli tɛ ta, kuma dɔw la a bɛ maloya, ne yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ko n ye humoriste ye. Ko n ye humoriste ye. Parce que mun na? Parce que ne ye humour faamu cogo min na, an b'a jouer cogo min na, an bɛ se k'a kɛ cogo min na, pas que n t'a fɔ ko n fɔrilen don ni bɛɛ ye quoi, mais ne bɛ maloya ka fɔ humoriste dɔw bɛ yen bi ko ne n'olu bɛɛ bɛ baara kelen kɛ, vraiment ne bɛ n sen bɔ a la ka t'u bolo. Parce que a tɛ se ka kɛ quoi. Parce que humour kɛlen voilà. Mais il faut demander à comment, peut-être ni ala ye ni comment ka baro latigɛ a bɛ se k'a ɲɛ f'i ɲɛna. I bɛ taa sɔrɔ humour kaye bɛ ne bolo wagati min na Yɛlɛbugu la, kaye fa k'a yɛlɛma, o bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ chaque dimanche n'a nana, docteur ɲɛ ma dɛ ne ka nin bɛ dilan cogo di, docteur ɲɛ ma ne ka nin bɛ dilan cogo di. Mais n'olu yera télé la siɲɛ kelen dɔrɔn u b'u disi gosi yɛrɛ bonya bin'u la. E tɛ se baara min na e ko k'e b'i disi gosi n'a ye, i t'a dɔn yɛrɛ. I b'i sigi sa i bɛ Mali comédie bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ne k'an sigi k'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ min bɔra yɔrɔ min na, min bɔra yɔrɔ min na, n b'a bɛɛ d'i ma, i b'a tigi jɔlen a hinɛ b'i minɛ quoi. Parce que il faut que n'i ko k'i b'a fɛ il faut travailler, n'i ko k'i b'a fɛ il faut créer. Mais dɔ kana i ma yɛlɛ ko mɔgɔ si tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ yan, e bɛ yɛlɛ ko kɛ bi sisan bɛɛ b'i apprécier a la. Ne bɛ bɔ i kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ ne tɔgɔ ka bon ni e ye, ne b'o yɛlɛ ko kelen ta n b'a modifier dɔɔnin n bɛ taa jouer Segu, e bɛ taa dɔrɔn k'i b'a jouer Segu dɔrɔn Segukaw b'a tɔ laban. Donc ni e bɔra kalama ko ne taara jouer ne tɛ ko diya i ye quoi. Bon o de bɛ ka répéter Mali humour kɔnɔ, humoriste si tɛ ka se ka bɛn, n'u y'a daminɛ an fɛ bi sini a bɛ tiɲɛ. O kɔfɛ tuguni showbiz fana nana don a la, olu fana bɛ ka humoristes ta ka u kɛ commerce k'u utiliser k'u ka carrière ban pewu. C'est-à-dire olu tɛ jɔrɔ ni humoriste ka carrière ye, o b'a a la baara dɔrɔn kalo kalo na événement kɛ yan fɛ, ale fana bolo k'ale ɲɔgɔn tɛ yen, u b'a utiliser k'a ji sama k'a ban pewu ka tila k'a jalan fili. Showbiz man gagné humoriste mago sara. Donc olu kaw de bɛ ka na ni ko caman ye. Non tonton docteur e ɲɔgɔnna kan ka caya Mali kɔnɔ, ne ɲɔgɔnna cayara est-ce que an bɛ nin domaine in bɛ bin a tɛ bin o. Bon an y'o de fɔ, même association sigilen ne de Mali association yɛlɛ ko kɛra bɛɛ ka président ye.
association sigilé petit Guima nous bebala ne ma ñini de olu de a décidé docteur a jari a ma jey be kanga président yoro kerane ka du yoro jakti donc association bi il faut que on re dama kadda ñu ko na mais showbiz manu ye munke ni toko don be la san ou bien sama kana ni che bon groupe là e kana ambe bayomba takadima et be bayomba fa ça tu gagnes 3 millions 4 millions tu vas sur l'humour c'est à 200 000 francs. C'est pourquoi bi shibeke concert la fin tableau donc on est obligé à mobiliser ka yala jamala pour que courir la sutrana. À quoi ça sert? Il faut travailler seulement, il faut qu'à il faut qu'à il faut qu'à barake au cas c'est ka balo galon kan quoi on lui retard de quoi. Donc c'est pourquoi aux associations isigira o te chobizma nu arrange en ret na maka fasa ko an ga feno kan re ka wuli an re fangal al na me gele akun o te chobizma nu arrange bo i mursi do fena be no lu to ko de go jinga nyimi u te ka gele akun bo ni te ka gele akun ja ko ya ali ni yele na be kla ka bi parce que fi ka don fala ko bara de do ko o bara fena be se ka ke escalier de e ra wulo de ali deseli o ka ke sina oro ka yele ngo tangue ni mursi mo famia dondola ibe ni togotigi ba fe ve mur kono a bebe kla ka laban o ka ni page de ka o be mogo wele ka deme nyinu fe ku mangena ko ka to frage ça va damne depuis si ça damne na ere parce que barakanga ta chu na na mata tindro tu seras toujours utilisé i mogo be ça do de ato madola me mur ke me yi mandi ko sebe kene be ka ko akeno ba dama ko akeno ba dama ina na on tala o jara ye yonga kene motiver quand la ni son dia fembe ni ngon me yele la re ma do ni ma de la ne nyete feno la ya non voilà les fleurs souvent comme émission de venir à bolo palais là kalo kalo me toka faire nos blancs en place ko contitur mais contitur ko là yele ko bala magie bala danse africaine bala agrobasi bala dans bolo ke palais là c'est lui le présentateur en même temps avec comédie qui avait présentation fene ni ko le balo ngoni ko lo ga gele dana ko lo la yoro de tawali mbole mbalo Obrigado, Brito, como mulher, mas obrigado, Brito. Ok, docteur. Ini cheka ni kuna foli nununa. Tiana enyo na kanga chaya. Nerem nan kalfado ila. Ibe ne kala. Ai ne de ben kalfado ila. Ne de ben kalfado ila. Ambe ban kalfado nyona. Est-ce que ngap masara leti da bon? Non, boni chef ou attaquer. Aka ida bon ngap mana. Parce que momba ko lu fenenga très bien soutenir quoi. Parce que souvent il faut que ni minka tan ça ni fena c'est tan yo. Voilà ni fena c'est tan. Est-ce que am se kana sigante ka voilà ni c'est tan yo. Mais aina na makele ngone na wuli kan digire kele nga fagi me baraka clinique passer la parce que ebola wakati ko ebola yira ina na digire ebola era de atom bora yo parce que ebola kele yo am do quarantaine na ale ne ra ka dimo ak musira to ne ka wuli ayo take no kala no wele nem nan take mo ta don abana ok d'accord problème dala grand H ameturu la c'est eba grand H ne bolo chef ya be fo gabon al ni chef ya be fo ga ni chef ya kili ok sira ke ne ngali ngen na net no kelaw problème kan go sunna be bore ya fama mantara yoro anga cameraman ko gole no ni bora ma blayla wala bi wala kele go wulfu ta voilà ne wan man fo ibe boga soroi ne tay yani ne te sala ay ni min gara plateau ko be da ayo te da kana ma ibi ta sori nyai na min fo ya abe da ala ete kuma wala fada no te check ya la dota dro ko bla la ko ko no te check sai ni check sai ko gararo no be ke na masa ka ga plateau nga bana awo idume boga soroi abtaka flow ngade ala so nga kenega akanga molare ni bule bule ya dogoyare grand H kano fore mali kuna foni cameraman no tien lo ko nga fo eno ko nga fore omuna ali ga da tonton folima ali sa lebe tono le lawe mo ko buka ta yoro ora lebe tono abuka ta nyebe buka se ko benite no shika to koma kana na se ngore boato anga kuma ne grand parce que to buka ta nyale ko se ngo pa ke nga kulen to ngono ko nga fo ko akai tonton go akai yo kuma ifone mandala ja chiene do ni to ngoi Gracias. Kan membida. Wala kan fo ete pa. Represele no neke nyinga. Wala ne problème de. Nyinga ba parce que ni manyinga ni mina kuma chene. Na wana nyinga. Gracias. Yelma mu yere di e pousser ka do ni bara ngono. Comédie kono. Awo. Est-ce que ne pousser ra do comédie kono? Bonne pse ka fo
a bɛ na naturellement yɛrɛ quoi a bɛ na naturel awɔ mais fɛn dɔ fana y'a to i y'a lancer yɛrɛ k'i yɛrɛ d'a ma bon tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye de i n'a fɔ docteur y'a fɔ cogo min na i bɛ mɔgɔ ye fɛn dɔ la i b'a kanu quoi bon à travers les différents comédiens n tɛ se k'a fɔ nin kelen bɛ nin kelen quoi mais comédie ni fɛn na a diyara n ye k'a kanu ka don a la sinon moi-même personnellement je n'envisage pas ka kɛ comédien yaya humoriste yɛrɛ ne mɔ mais mun nana n'a ye ne yɛrɛ ni tun ye sɛgɛnɛ ye ne tun bɛ tila wala n bɛ kɛ docteur de i y'a faamu docteur de tun ka di ne ye mais ni i nana problème dɔ rencontrer donc problème dɔ y'i sɔrɔ kɔfɛ école kɔnɔna na comme problème ka ca diɲɛlatigɛ kɔnɔna na donc fɛn dɔ bɛ sira bɛ dévier i bolo donc déviation kɔnɔna na voilà dɔ bɛ ɲa quoi bon komi a tun ka di n ye ka kɛ docteur ye ka mɔgɔw kɛnɛya je vis que a m'a échappé quoi parce que d'être un humoriste aussi c'est comme un docteur parce que ka mɔgɔw layɛlɛ ni sera ka mɔgɔ layɛlɛ a bɛ mɔgɔ voilà a bɛ stress bɛ mɔgɔ kan docteur yɛrɛ b'a ɲini mɔgɔ fɛ ka yɛlɛ pour que ka lafiya voilà donc komi problème sera ka ne ka école ko dévier donc n tɛ fɛ a ka nin dévier quoi i y'a faamu donc maintenant n bɛ ka n banban nin kan hali n'a nana cogo cogo n b'a gɛn a bɛ taa quoi d'accord voilà ala ka si d'i ma halisa ka tɔgɔba d'i ma i k'a bila kɔrɔ i kana bila bana ye ni fɛn min ka di mɔgɔ ye i bɛ nɔ bɔ o de la voilà docteur yalima e bɛ a na kɛ docteur ye grand âge i bɛ don a la wagati min na yalima i ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a la bon n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ fo ka na se waati min na n ye docteur rencontré i bɛ se ka fitinin ɲɛfɔ an ye o la ouais bon n ye groupe caman kɛ saba ɲɔgɔn bɛ se k'a fɔ parce que n'i taara fɛn fɛn na i se néglige u b'i négliger quoi donc i bɛ nin moment kɛ i bɛ répétition kɛ i bɛ nin kɛ i bɛ nin répétition kɛ i tɛ yɛlɛ scène sanfɛ fɔ nin ka kɛ i y'a faamu donc a dɔw yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ dɔw yɛrɛ hakili yɛrɛ tɛ n'a fɔ n tɛmɛna groupe yɛrɛ fɛ awɔ parce que n dɔnnen tɛ o n'i dɔnnen tɛ hakili tɛ se ka to i la quoi mais ni n y'a ka émission dɔ de suit a b'a kɛ to comme an bɛ télé dɔ kan ni télé wɛrɛ tɔgɔ non ayi non o tɛ problème o tɛ problème émission dɔ de suit renouveau kan awɔ a y'a ka numéro di bon a don bɛ village la n taara séjour kɛ donc n y'a wele n ko a chef n ko ne y'i ka émission suit renouveau kan n ko vraiment n ko i ka kuma taabolo ne diya n ko est-ce que n bɛ se ka gɛrɛ i la quoi a ko problème t'a la n ko n bɛ se ka gɛrɛ a la n k'a bɛ mɛ a y'a yɔrɔ fɔ n ko bon n ko actuellement ne ti Bamako mais n bɛ village la donc ni n seginna n b'i wele bon n y'a wele o waati y'a sɔrɔ occupé len don dɔɔni mais a ye rendez-vous di yan radio so dɔ la a sɔrɔ a bɛ émission dɔ fana na ye donc n ye moto ta n taara a kunbɛn arampar n taara a kunbɛn donc a ye n'a sigi a ye kuma fɔ n ɲɛna humoriste kan ka taa cogo min na kan ka kɛ cogo min na kan ka kɛ cogo min na donc n bɛ se ka na groupe la problème t'a la ni baara nege bɛ n na quoi n ko n y'a mɛn mais o y'a sɔrɔ ala ka hinɛ la monsieur tiɲɛ ta f'a banna a bɛ wurali segu la n bɛ baara k'ale bolo mais o tun tɛ i n'a fɔ groupe a tun bɛ encadré a bɛ orienté quoi bon n nana ye ale ka kuma fɔta ani monsieur tiɲɛ ta ka kuma fɔta a bɛɛ ye kelen donc o c'est nin de ye vérité yɛrɛ ye donc n nana humour kɔnɔna na ale fɛ o la i y'a faamu sinon n bɛ domaine cinéma fana kɔnɔ mais n b'o kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye n'o ye Baba Sise Suleman Sise denkɛ awɔ n b'a dɔn voilà n bɛ cinéma k'ale bolo voilà bon ale nin fɛ n bɛ compte kɛ ale yɛrɛ de ye n dege compte la sinon n ma deli ka compte kɛ ale de compte kɛcogo fɔ n ɲɛna donc i bɛ fɛ ka ziiri da nin chemin in de don n'i ye nin ta n'i ye nin ta i bɛ se ka nin kɛ tan i bɛ se ka kɛ ziiri bon n'i bɛ kuma mɔgɔw fɛ ziiri na i bɛ kuma nin cogo la n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ humour la i bɛ kuma nin cogo la donc humoriste kan ka présenter cogo di scène sanfɛ n t'an bɛɛ parler na voilà sinon ne ka plateau in voilà sinon an tun bɛ fini fara faralen ni fɛnw dɔ dun ouais ko mais n yɛrɛ tilara ka ye voilà donc n yɛrɛ tilara ka n'a ye k'a fɔ nafa t'a la quoi a bɛ se ka kɛ dɛ mais o fana a yɔrɔ don quoi awɔ hali Côte d'Ivoire i bɛ taa sɔrɔ u bɛ humour kɛ très bien même bien sapé i bɛ taa sɔrɔ bien sapé voilà hali maxi vacances la n delila ka n y'a participer 2017 yɔrɔ junior de kɛra premier Kanté junior ale ma ta quoi parce que u fila de taara finale la bon an bɛɛ tun bɛ troupe kelen na mais a ma gagné a nana non ale bɛ habillement minnu kɛ fɛn mɔgɔw ko non habillement tɛ fɛn min bɛ bɔ da kɔnɔ voilà o de bɛ ta en compte voilà a digira la dɔɔni quoi mais ne y'a la faamuya k'a fɔ n ko fini ninnu tɛ donc grâce à lui quand même mais
ni confiance to da nyere kan i murta fɛn kɔnɔ domaine kɔnɔna na ani compte kɔnɔna na. Ok. Voilà. Docteur Inchi ini baraji. Foli belebeleba kan ka d'i ma. A yɛrɛ fana bɛ fo. N'i ma k'a ye i bɛ tɛmɛ a la. A yɛrɛ fana bɛ fo. I bɛ tɛmɛ ne bɛ fɛ ka tɛmɛ a la de. I bɛ tɛmɛ a la de. Tɛmɛ a la. Voilà ne tɛmɛna a la. Karamɔgɔ yɛrɛ ka aladeli de kalanden ka tɛmɛ ale la mais o tɛ karamɔgɔ ɲɛngow ye dɛ. Wala karamɔgɔ ɲɛngow bɛ yen o tɛ fɛ i ka tɛmɛ u la. Karamɔgɔ ɲɛngow. Olu b'u sen da i ka carrière kan i tɛ tɛmɛ. Et puis bon ne b'ale yɛrɛ fana fo. I b'a dɔn a fana ye mɔgɔ ye mɔgɔ ma jiginen don. D'accord. N'i ma jiginen don i bɛ fɛn caman faamuya quoi. Ko tɛ dig'a la. Et puis c'est-à-dire n'i ye a wele fɛn o fɛn na non chef bɛ nalen c'est-à-dire a ka gɛlɛn c'est très très rare i k'a wele rendez-vous la ko fɛn dɔ bɛ hali n'a cunna. Wow. K'a ma na a la quoi. Voilà k'a ma na. D'accord. Voilà bon o fana o ye point ba ye quoi. N'i kɛra sari ye kana ɲinɛ an kɔ dɛ. Wa n'i kɛra sari ye fana i ka an ka fɔ ko karisa ko ne b'a non fo i ka temps tɛ n bolo i bɛ hakɛ to e yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ de. Non sara in ka d'an ye mais a bɛ ka mɛn sira la de an yɛrɛ bɛ sɔn ka dayɛlɛ a ayi a bɛ bali ka yɛlɛ de o y'a taalen de fiyewu. Ok. N'i yɛrɛ bɛ k'anw lajɛ a bɛ fɛ dɔrɔn turu ka se ale ma. Mais voilà. Ne dabali de bɛ ka ban wa. Ne ye min faamu sisan. Awɔ. Place in ne nɔfɛ ko la n bɛ fɛ ka bɔ yen la de. J'étais assis. N bɛ fɛ ka sigi yan nɔ de yan. A ka jɛman ko. Malheureusement pour toi. I b'a dɔn kɛ nin i b'a dɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ URD de. I b'a dɔn docteur aw bɛ ka taa ɲɛfɛ kojugu ase kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ o bɛ ka ne sigilen yɛrɛ kamana gan dɔɔnin quoi ko école la k'ale tun bɛ fɛ ka kɛ docteur ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye k'o sen bɛ k'a bila classe kɔfɛ ban saba laban min bɛ classe kɔfɛ mɔgɔ bɛ sigi a ka docteur tɛ b'u la. Aw bɛ sigi yen de yan. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ta tɛ i jɔ. K'a daminɛ 4e pan na. I jɔ dɛ. N'o don ne n'ale bɛɛ gɛnna ka bɔ école la ɲɔgɔn fɛ. Ja kuma yɛrɛ banna sa. Ne ka premier pan sigi bali en deuxième pan sigi c'est pas parce que je t'ai vaurien dɛ. Ne kun ka jan de ne sigira ne bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛ. Donc ne b'a fɔ i tɛ to yan taa kɔfɛ. Mais i b'a dɔn souvent hali avant d'hier tɛ a kun bɛ taa ne kɔsɛbɛ koko la de. Mais H ne bɛ fɛn dɔ dɔn Herba fana t'a la. Depuis Herba fini a somɔgɔw taatɔ a don école la. A ko ko aw kɔni bɛ ka taa don école la n'i m'a laban aw kana jigin na dɛ. Ayi o kanga dara ka ban. O kanga dara ka ban pewu. Depuis ma taa e da kangari da. Ne hakili b'a la ka Herba to école la waati min n bɛna gɛn sababu de fɔ a ɲɛna dɛ parce que an bɛɛ ye 9e kɛ ɲɔgɔn fɛ. Michel nana ko an bɛ fɛn na ko bon k'ale bɛna fɛn dɔ ɲininkali kɛ mɔgɔw la sisan donc a b'a lajɛ a b'a a musolama di quoi a b'a di fɛn min na ko un footballeur dɔ ye tigɛ kɔrɔtɔ ko une footballeuse ko un basketteur ko une basketteuse a nana se Herba ma ko Herba ko un voleur Herba y'a kunkolo munu kan depuis a kunkolo siɲɛ kunkolo baraba in siɲɛ dɔrɔn k'a bɛna faux pas kɛ a ko un voleur une volume. Depuis e ma taa faso ka bɔ école la. O ma monsieur tɔɔrɔ tellement que monsieur dabali banna monsieur fɛ k'a ɲininka bamanankan yɛrɛ la ko i m'a faamu Herba n bɛ fɛ k'a fɔ zon musoman bɛ fɔ cogo di monsieur a ko monsieur zonz i b'a dɔn monsieur kirinna a ye minɛ ta fɔ sisan a ma don classe kɔnɔ ne yɛrɛ fisara n'ale o. Depuis don ne ma taa faso mɔgɔ ye ka bɔ école la. A dann'o de la o. A dann'o de la. N ma segin n'o ye. Mais e fana b'i ta fɔ dɛ don bɛna fɔra ko ka femme sécurité fɔ ale wulila k'i jɔ ko moi monsieur ko fɛ e mémé e. Mais yɔrɔ don. Fɛ e mémé e. Donc ale y'a daminɛ fila fɔ bamanan. Non ayi mais grand âge n'a ka ko bɛɛ. Première la mɔgɔ an t'a fɔ un mot an b'a fɔ mairie. O ye tiɲɛ ye. F ça c'est F. Bon ne kun t'a dɔn. Mais donc c'est fini. On bɛna fɔra k'i ka chat sécurité fɔ don ko CHA monsieur ko qu'est-ce qu'il faut mettre au bout des chats ko monsieur mais o kukala de b'a la je t'assure. J'ai pas menti. Donc chat sécurité fɔ ko qu'est-ce qu'on doit mettre. Non. Tiɲɛ na aw fila foli kan ka d'aw ma. Ne ka fisa ni Herba ye. On n'a ta o ta ni fana ka fisa ni Herba ye. I bɛ classe tableau josi laban dɔn wa. Ko ni m'a laban. Classe tableau josi laban i b'a dɔn wa. Fournière de don.
o ye tiɲɛ ye tableau jɔsi kɛ Herba tun bɛ tableau jɔsi kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ t'a kɛ mais Herba kun y'a fɔ ne la ko ale somɔgɔw ko a ma ko ye barika ɲini ye quoi ayi barika ɲini jumɛn Maître ka hinɛ la pour que monsieur ka hinɛ la parce que e ka monsieur bonya sɔrɔ maître bonya sɔrɔ i bɛ to ka tableau mais aw ka fɛ programme tun tɛ bɔ min bɛ tableau jɔsi la o tun tɛ bɔ wa classe kɔnɔ mɔgɔ récréation bɔra barika ɲini to lajɛ parce que n'ale m'o kɛ horaire mana kɛ problème bɛ yen donc ni oral sera donc n'ale tableau jɔsi la monsieur b'i pan kunna quoi monsieur b'i pan kunna a hinɛ bɛ monsieur minɛ non c'est pas pour yɛrɛ tiɲɛna Herba e fana i ye ko kɛ école la dɛ ayi classe yɔrɔ fura ne tun tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ a la ne ko monsieur a bila ko ne non ne ka fisa n'a ye tiɲɛna ka fisa n'a ye mais Herba ka fɛn dɔ diyara ne ye a ye nin barika ɲini min kɛ école la Herba ye muso furu a ka sɔgɔn la Herba yɛrɛ de b'a fura a ka minɛ nɔgɔ Herba yɛrɛ de b'a ko mais est-ce que o yɔrɔ la sisan tonton bɛ se ka apprécier ou bien a tɛ se ka apprécier o la tiɲɛna tonton i kan ka apprécier o la mais a kan ka apprécier o la mais jusqu'à présent H ma sɔn ka muso furu k'ale dalen tɛ muso la mais na ne Herba ko muso ye min kɛ nin na ko non Herba ka muso Herba ka a ka foyi tɛ ne tɔɔrɔ f'a muso ka minɛ nɔgɔ ko a b'o bɛɛ kɛ wa ne delila ka Herba kɔnɔnasuru k'a kana muso ka minɛ nɔgɔ ko o y'a sɔrɔ ne b'a 12 la sɔn dɔrɔn Herba muso ye Herba wele kili ko allo Herba ko oui allo a kɛra cogo di a ko i ye ji kalaya muso ko awɔ non ko voilà n'i kɛra cɛ ye sa ko ji kalama i bɛna taa ko ko danga de b'a kɔrɔ n'ale bɛ minɛn ko ji suma la non i bɛ minɛn ko halisa non mais hakili la ko muso ye ji kalaya ne bolo ka bɛna taa a yɛrɛ bɛ taa ko danga de b'a kɔrɔ k'ale bɛna minɛn k'ale bɛna non ko halisa ne fara la o halisa e fana ka sabali sa ka muso n'i ye muso bonya o fana ka ɲi nɔ muso bɛ cɛ bonya o bɛ ɲɔgɔn bonya o la denw bɛ barika ko ni muso dɔ ne suɲɛ ne kama ne ka muso furu sa dɛ fo n dɔ in suɲɛ ok merci grand H Herba cɛ o bɛ ka den kan bi dɛ ayi c'est à dire ne yɛrɛ tun bɛ fɛ maire yɛrɛ k'a lajɛ quoi article dɔ créer article min foyer kɔnɔ ni baara bɛ se ka tila cɛ ni muso cɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ awɔ o yɛrɛ de tun ye ne ka laɲini ye quoi Herba ni ma nin kuma dabila i bɛ taa Mali kunnafoniya ko k'i bɛ don yan i tɛ bɔ kɛnɛma donc i bɛ loger yan nɔ an bɛ appel kɛ o bɛ na n'i ka armoire n'i ka lit Mali kunnafoni mɔgɔw wele ko cɛ dɔ kuma ka plateau sanfɛ ko ne kana to ka kuma Mali parce que muso bɛ sɛgɛn quoi tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'a ta ka jateminɛ muso bɛ sɛgɛn foyer kɔnɔ o ye tiɲɛ ye a bɛ sɛgɛn muso bɛ sɛgɛn foyer kɔnɔ ka den ta ka minɛnɔgɔ ko ka fɛn ko ka nin fɛn bɛɛ kɛ mais il faut que fo cɛw yɛrɛ fɛnɛ k'a dɔn ka dɔ bɔ muso ka baarakɛta la i b'a dɔn savant dɔ italien dɔ delila ka sɛbɛnni kɛ muso kan a ko pour rendre une femme heureuse il faut 53 choses ka se ka muso la nisɔndiya i bɛ fɛn 53 de k'a ye i b'a dɔn fɛn 53 na a bɛ min k'i la i kelen ka nin bɛɛ k'a ye o hɛrɛ la e ka fisa ni mɔgɔ min ye siɲɛ 100 a bɛ taa kasi o de bolo ko bébé o b'a la dɛ là c'est problème voilà e pourtant e tiɲɛ ye dɛ n'ala cɛ a filɛ ka kuma sɛbɛlama de fɔ nin ye tan i bɛ nin bɛɛ kɛ au finish i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka fɔ dɔ ma ko bébé ayi mais normalement autant que un homme n'a bɛ k'a fɔ cɛ wɛrɛ ma ko bébé o man ka digi la o ne b'a dɔn dɔ bɛ kiriya wala e tɛ bɔ da i kɔni fɛ ɲini ni barika ɲini k'i to a kan bébé fɔli man ka digi la minɛnɔgɔ koli ma digi la yɔrɔ furani ma digi la den bamuni ma digi la e bébé gansan fɔli ne bolo tɛ kojugu ye o fɛn min b'i bugɔ ne ma don i n'a cɛ dɔrɔn a b'a bolo kuru k'i susu ɲɛ t'a bolo bɛ k'a ŋɛɲɛ a ka problème ye dusu de t'a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ ka da i kan o bɛɛ la i tɛ dusu ta ok Herba an tɛna na turu lase e ma sa an yɛlɛla walayi fo ka ne yɛrɛ yɛlɛla fo ala ne ka plateau in civiliselen dɔ bi koyi Herba kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ n da a kunkolo dɔrɔn de yɛlɛ ko bɛ ne la donc i b'a kan ko ayi tɔnɔ Herba tɔnɔ voilà n kun yira n'o kɔ tɔnɔ Herba yalima nin yɛrɛ ye e san joli ye baara in kɔnɔ bon ne bɛ baara in na a mɛnna dɛ ne bɛ baara in na a mɛnna yɛrɛ yɛrɛ de ne y'a daminɛ depuis école la depuis n bɛ école la an ka écoliso mouvement fɛ le fait que n bɛ participer donc directeur yɛrɛ ka confiance nana da n kan u nana ye k'a fɔ n kelen bɛ k'an yɛrɛ diya kɔnɔ quoi mais o n'a taw ta classe kelen bɛ mɛnna yen nɔ de n ko directeur ma
ne bɛ ka baara kɛ aw ye aw bannen don ka ne fana labɔ n ka classe kɔnɔ ka taa ni classe kura la o ye classe jumɛn an ka ɲɔgɔn sutura ni jalen don ne jɛnda sutura kama ni jalen don dɛ ne bɛ fɔra ɲina ka ba herba la sigi non herba pass e mɛna classe jumɛn kɔnɔ an ka ɲɔgɔn to sutura la parce que ne kɔrɔkɛ fana delila ka kuma dɔ fɔ cɛnin dɔ kuma n fɛ tellement que o ye vourien ye classe de bɛɛ doublé ne kɔrɔkɛ ko n'i den doublé la ka sɔrɔ a ma se classe d'examen la a bɔ école la a tɛ kɛ kalankɛla ye n bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ e fana taw kɛra ka sɔrɔ i ma se classe d'examen de la ayi c'est à dire tellement parce que ne donna baara in yɛrɛ kɔnɔ depuis a mɛnna o y'a sɔrɔ ni docteur yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn mais pour que ka ko yɛrɛ basigi sen kan n k'an yɛrɛ ye a kɔnɔ k'a dɔn ko nin ye herba ye grâce à docteur an ka docteur bolo kɔrɔta docteur i kan ka fɔ walayi an kan ka fɔ et puis i y'u dege baara la i ma sira jugu tagamaw kɔrɔ u b'u ka langage contrôler u ka parole contrôler don et puis savoir vivre b'u la en un mot quoi félicitations mais u yɛrɛ fana bɛ fɔ u yɛrɛ ye o fana ye tiɲɛ ye u yɛrɛ bɛ fɔ u yɛrɛ ye sinon i ka école ko in tiɲɛ don ni den mɛnna classe dɔ la ka sɔrɔ a ma passer ni examen tɛ a bon je vais faire ka herba ka non herba tɛ ni gido tɛ fɔ non ayi tɛna herba tɛ n terikɛ dɔ tun bɛ ko Seydou Jara Seydou Jara ye min kɛ 8e année la Ala de b'a dɔn et puis a tɔ kɛra mɔgɔw nana i b'a sɔrɔ n'i nana n'i sigi a ka pan kan a bɛ na dɔrɔn ko wuli n'i ko i tɛ wuli i bɛ wuli n'i ko Seydou Jara a ko i nana ne sɔrɔ yan wa i bɛ taa ka ne to bɔ n ka pan kan a ma ɲɛ a bɔra wala subhanallah mais herba ka fisa n'ale parce que herba an k'ale ta k'an ka to sutura la quoi i ye Seydou Jara ta min fɔ hakili bɛ Seydou Jara ka fɛn dɔ la quand monsieur a écrit au tableau pharmacie ko Seydou Jara k'a kalan a y'a lajɛ k'a lajɛ a ko nin y'a monsieur ko oui ko nin y'a ko awɔ ko pharmacie a ye na ji wuli di nin ma dɛ a ye na ji wuli di nin ma sinon nin ka bana wulilen de filɛ Peni Hashimi Mala a opéré n'a bɛɛ tɛ prononcer waati dɔ la o a y'aw jɔ non ma se aw bɛ wala aw bɛ yɛlɛ kɛ ka ne bana yan bi sɔgɔma tɛ a tɛna ji wuli di nin ma sa a ka kunu docteur a ye gorobinɛ to a ka yɛlɛ i tɛ k'i ka sin yɛlɛ bɛɛ kɛ bi facture kana d'a ma i t'a dɔn ko sisan Mali gɛlɛya facture bɛ ka di yɛlɛ la a bɛɛ ni fɛn min cɛ n y'a dabila n y'a jɔ n ye n ka yɛlɛ jɔ ka ɲi facture comme communicatif n'ale kala Peni communicatif programme ma ɲi sisan dɛ i t'a tɔgɔ bila n'i ban ka facture sara dɔrɔn i t'a tɔgɔ bila n cɛ dasa bɛ caméra kɔfɛ ne tɛ siran ok d'accord e ne nin fila voilà ok problème t'a la a fɔ ne kɔni t'a la dɛ kabini kelen a ma fɔ yan dɛ ok herba an b'i bolo n'o tɛ depuis ne ni docteur ye ɲɔgɔn ye ne ni docteur yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye a kɛra lafiya show la o kɛra lafiya show la o y'a sɔrɔ lafiya show la an tun bɛ taga an bɛ taa répétition na na répétition kɛ ni erreur bɛ min ka humour kɔrɔ donc bɛɛ bɛ jɛ k'o corriger bɛɛ bɛ jɛ k'o corriger ni min ta ka ɲi fɛnɛ de a bɛ fɔ k'o ka ɲi an tun bɛ baara kɛ ten cogo la mais an nana fara ɲɔgɔn kan docteur y'a laɲini sira bɛɛ fɛ comédien ka se ka fara ɲɔgɔn kan i mana kɛ mɔgɔ kelen cogo o cogo k'i fosi ka bɔ jama la i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye f'i ka fara jama kan an ka o jamaw ale kelen ka hakilina de tun bɛ nin bɛɛ bouger fɛn fɛn y'i fosi a yɛrɛ ye caman y'i fosi fɛn fɛn y'i fosi a yɛrɛ ye don dɔ ni n delila ka docteur wele n ka voyage dɔ la n bɔlen voyage la a don comédien ka ca ni cɛ 20 ye mɔgɔ si ma se ka sketch créer k'a kɛra Kayi o kɛra Kayi a ka ca ni cɛ 20 ye Mali comédien ba caman b'a la humoriste caman ba u ma se ka sketch créer u ko ko docteur kan ka docteur ka nin sketch ta kan k'o kɛ parce que kɛbagaw bɛ yen quoi kan ka docteur ka nin sketch ta o don ne yɛrɛ jigila misɛnyara dɔɔni n sɔnna docteur ye n dara la fɛn t'a kun ayi mais fɛn b'a bolo fɛn min ni nafolo t'a sɔrɔ quoi
hakilina ani danaya ne yɛrɛ fɛnɛ ka tugu mɔgɔ kɔ ka da mɔgɔ la fɛn kelen mɔgɔ sɔnna k'a kɔnɔ dayɛlɛ i ye k'i ni kɔdɔ a tigi la k'i ni kɔdɔ k'i ni kɛrɛ don i fɛnɛ k'i ta dayɛlɛ a ye ni min bɛ bɔ a la n'a b'a ɲɛ k'a bɛ kɛ gɛlɛya a ye gɛlɛya kun ɲɔgɔn fɛ wa ni nɔgɔya nana fɛnɛ a ye ja k'a kun ɲɔgɔn fɛ k'a taa dɔ ma fɔ bi alhamdulilayi mɛ sira caman comédie yɛrɛ sira kan mɛ sira caman dɔn a kɛra sababu ye k'an don ziiri kɔnɔ k'an kɛ ziirindala ye don min na radio so dɔ bɛ yen nɔ don min na n tun bɛ taa n sigi ko n bɛ taa émission kɛ n ye émission sɔrɔ yen n y'a fɔ docteur ɲɛna a ko Herba ko taga k'i bɛ se k'a kɛ taga a bɛ kɛ wa a bɛ ɲa mais o n'a ta a tun bɛ se ka conseils ni fɛnw di yan a kɔnɔna la n tun bɛ taa n sigi pour que baara yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya an bolo n nan'a ye ja an bɛ ka taa ɲini yɔrɔ min na ja tɛ yen ja b'an senkɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka comédie kɛ ka mɔgɔ la yɛlɛ ka sɔrɔ nɛni ma k'a la mɔgɔ bɛ se ka comédie kɛ ka sɔrɔ fanini banini dɔgɔyama ma sɔrɔ a la i ma se ka kɛ sababu ye ka Mali religion k'u kɔ don ɲɔgɔn ma i ma lagosi lase ni si ma ja mɔgɔ bɛ se ka yɛlɛ ka sɔrɔ olu si tɛ mais bi ni an ka comédiens ta deni masa tɛ se ka t'i sigi ka yɛlɛko lajɛ bilen non dabilala a mɛnna wa hali furumuso ni furu cɛ u minnu sigi ka yɛlɛko lajɛ u bɛ tila ka degun u bɛ degun o nana sɔrɔ jumɛn fɛ comédiens yɛrɛ ka fɔta tɛ contrôler quoi fɔta tɛ contrôler kɛta tɛ contrôler nin kan ka kɛ yan nin kan ka kɛ yan nin kɛyɔrɔ de ye yan ye comédie min kan ka jouer yɛlɛko min kan ka jouer denmisɛnninw ɲɛkɔrɔ o bɛ a danna de min kan ka jouer maakɔrɔw ɲɛkɔrɔ o fana b'a danna ani boîte kɔnɔ wa min kan ka jouer boîte kɔnɔ o fana ni b'a danna mais ni e ko k'e bɛ boîte ta k'o da famille ɲɛkɔrɔ non ni famille tɛ se ka ɲɔgɔn ye o la dɛ o ye ka dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲugu ɲɔgɔn na leçon de moralité sɔrɔ a kɔnɔ leçon de moralité moralité kɔsa in na ne taara dɔ ka spectacle la palais la i b'a kalama ne m'a bɛɛ lajɛ ne ko n tɔ kelen ma n ka wuli an ka taa so parce que mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yan min bɛ ka kɛ ce n'est pas du tout joli à voir voilà a bɛ mɔgɔ yɛrɛ stress dɔ bɛ k'i la quoi tu ne seras pas du tout en l'aise mais Herba ka yɔrɔ sɔn ji la parce que n'i bɛ formation kɛ humour la u b'a fɔ ko humour la ko tout est permis effectivement humoriste bɛ se ka kuma bɛɛ fɔ mais fɔlɔ b'a la quoi jeu dɔ bɛ yen nɔ n'i bilala boîte kɔnɔ i mana fɛn o fɛn fɔ o la hali ni nɛni b'a la boîte ye yɔrɔ lakorilen de ye i m'a ye boîte kɔnɔ donc ça passe mais n'i bɔra kɛnɛma ça c'est autre chose mais bi téléphone clé in na sisan bon Mali ye jamana min comme jamanaw réalité tɛ kelen jamana dɔ la fɛn dɔ bɛ yen i b'a fɔ a bɛ bɛn mais Mali la diinɛ ko ye domination kɛ yan kosɛbɛ n'i bɛ jamana min na il faut que i ka se ka jate minɛ i ka jamana kan a n'u tagabolo kan i ka baara kɛ ka da u fɛ quoi kuma caman anw ye problème sɔrɔ mɔgɔw b'an wele aw minnu ye yɛlɛko ɲɛmɔgɔw ye ni manamanakan sina fɔra humoriste sina fɛ donc diinɛ mɔgɔw u b'an wele u bɛ kangari da alimamuw b'a kɛ dugutigiw b'a kɛ i bɛ se ka mɔgɔ ladi mɔgɔ min n'a b'i lamɛn mais n'a t'i lamɛn i b'a to yen donc o de kɛra sababu ye bi bon fa ni ba mana sigi ka yɛlɛko mɔgɔw lamɛn dɔrɔn den ni fa mana sigi k'u lamɛn dɔrɔn kuma dɔ bɛ fɔ i b'a ye dɔ b'i den ka taa quoi so parce que éducation t'a kɔnɔ e taara yɛlɛ min kama i bɛ nɛni quoi parce que faut savoir parler de ka kɛ humoriste la n'a ye jama lajɛ dɔrɔn n kan ka mun fɔ a kan donc n'o tɛ humoriste la dɔrɔn c'est pas la peine voilà tonton Herba i ka nin kuma ninnu diyara n ye mais an bɛ docteur fo k'aw yɛrɛ fo sabu aw fana sɔnna a ka kuma ma tonton Herba yalima i donnen baara in kɔnɔ a ye yɛlɛma don i ka kow la yɔrɔ a ye hɛrɛ min lase i ma i bɛ se k'o dɔɔni fɔ hɛrɛ baden hali ma tila ka kuma la hɛrɛ baden an ye o dɔɔni fɔ an ye tan ne don yɛlɛko kɔnɔna la a kɛra sababu ye bon n bɔra ka taa n yɛrɛ kun ma sigi n'a ye ko n bɛ se dugu min na n ka ɲɛnamaya kɔnɔ
ni kun ko ne ma wakati ko herba k'i bɛ taa nin dugu la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne b'a fɔ ko non ko tiɲɛ tɛ a kɛra sababu ye k'an senna se ja mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ sen bɛ don faransi ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ min da to o baro na k'o fɔ quoi o kɛra quoi i bɛ se faransi ka sɔrɔ i yɛrɛ ka laɲini tɛ quoi an sigilen kari kɔnɔ an b'a la ka taa Segu cɛ kɔgɔlenba dɔ sigilen to kari kɔfɛ o y'a sɔrɔ an bɛ ŋaɲa kɔnɔ a ka téléphone sonné la dɔrɔn a ye téléphone bɔ a kun k'o da kulo la voilà i kan tɛ mobili ne ma mɔgɔ 7 fagara mobili min kɔnɔ ko tɛ yan wala n sigilen b'o yɛrɛ de kɔnɔ n bɛ ka to a ka jɔ dɔrɔn ni an y'a ta Segu fo Paris mais ni n ko m'a la kale cogo sugu la mɔgɔw tɛ da la voilà e kuma ka kɛ seri yɔrɔ bon ni ɲininka ne b'a fɔ ko n taara faransi chauffeur kɛ ma jɔ mɔgɔ si m'a fɔ ko chauffeur kɛ ne tɛmɛna an jigiyɔrɔ kan tɔnɔ Herba n b'i deli quoi ala kama ne yɛrɛ hakili la k'i bɛna fɔ ne bɛna fɔ ko n bɛ dugawu k'i ye n ko ala k'i lata Amérique dugawu k'a ye kɛ dugawu k'a ye o tuma fana n taara Mali région dɔw fɛnɛ na bon n ye kabako fɛnɛ ɲɛ la an ye tagali dɔ kɛ Keɲeba depuis ala k'an da an ma deli k'o cɛ ɲɛ la tellement que cɛ ɲin ka ca a da kɔnɔ an puli de b'a da kɔnɔ pour que n'i bɛ ɲɛw ɲini an ka n'a ye dumuni bila a kɔnɔ quoi pour que marakɛ min ye basi don an kɛrɛfɛ yɔrɔ la k'a fa dɛp ka tila ka ji min tellement que respiration gɛrɛ la u ka mɔgɔ tila ka cuillère de ta a bɛ dɔ cɛ ka bɔ a da kɔnɔ non a y'a dun fo ka n'a sigi da kɔnɔ fo ka basi yɛlɛ a da kɔnɔ u ma maneburu ta i jɔ sa u ma maneburu ta dugulamɔgɔw de nana dɔrɔn bɛɛ bɛ kelen kɛ quoi mais ne ye bɔ tan sɔrɔ a ma ban dɛ comme ɲɔgɔn sabali ni ko ye ne sɔrɔ aw de don ni yɛlɛ ye n bana dɔrɔn aw de don voilà mais wara ne ɲɛda ni jumɛn de bolo est-ce que ne ɲɛjugu bɔlen don n'a ye dɔrɔn i ka docteur ɲɛda lajɛ ni mɔgɔ kɔni y'i wele i tɛ ban dumuni na voilà o de kama de i b'a mani wala ka dumuni na n y'a faamu sisan donc assistante cameraman ka assistante ma sɔn k'e wele dumuni na a ko docteur ma ko na n ka dumuni kɛ ko ne to ka n tɛ ka ɲɛjugu bɔ a la hali sɛgɛ a ma kɛ ne la non wala ala ka balo dɛ n y'a dɔn sisan n'i ye ɲɛ dɔrɔn i b'a dɔn n'i ye wele i tɛ ban dumuni na o de kama n y'i ɲininka n ma sɔn ka dɔn fɔlɔ donc n y'a dɔn sisan voilà mais ala bɛ bɛɛ sara ni ŋaniya ye quoi a bɛɛ la lajɛ d'accord cameraman ka assistante ko k'a fiyɛ k'i ye dumuni kɛ k'i m'a wele k'i jɔ t'a la fiyewu hali ni ye ɲɛjugu au moins hali ni n b'a tigɛ a fɔ ko kana bɛrɛ tigɛ n b'o kɔrɔ dɔn donc n'a y'i wele e tun bɛ taa tigɛ nin bɛɛ bɛ ka kɛ n bɛ sɔn ka mɔ la dɔɔni bɛ a moins hali ni u ye tilancɛ tigɛ o tun bɛ fɛn kɛ quoi ok grand tonton Herba ok faamuyali sɔrɔ l'o la donc Mali an bɛna i yɛrɛ ɲininka Mali e ye hakilina jumɛn sɔrɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka ni plateau in sanfɛla ko la ouais bon ni plateau in sanfɛla kan bɛɛ bɛna dɔn yɛlɛko bɛ niveau min na o ye tiɲɛ fɛn fɛn sigilen don k'a lajɛ bɛɛ b'a dɔn yɛlɛko bɛ niveau min na min kun kelen bɛ k'a bila yɔrɔ min na o bɛna ye jaa tɛ yen yɛlɛko mɔgɔw tɛ dɛ yɛlɛko mɔgɔw ka olu kanubagaw parce que yɛlɛko kɛlen bɛ fɛn min ye bi minnu yɛrɛ kan ka taga téléspectateur min kan ka taga wari sara ka tigɛ ta ka don ka taa lajɛ ka taa imurusi lajɛ a ka baara la olu bɛna dɔn imurusiw bɛ degun min kɔnɔ bi ani minnu bɛ hɛrɛ la u ka hɛrɛ la sɔrɔla cogo di ni ala ye min di maa ma o y'i ta di nafolo bɛ ban fɛn caman bɛ ban fɛn jumɛn tɛ ban o dan ye dɔnniya de ye mais an caman de saliyalen don bi k'an sigi an sen kan so kɔnɔ f'an ka wuli de ka dɔnniya ɲini dɔnniya bɛ sɔrɔ cogo di i gɛrɛ mɔgɔ la lamɛnli kɛ baro kɛ ka kɛ ni bonya ni majigi ni karama kɔnɔna ye a ka ca ala fɛ i yɛrɛ mago bɛ min na i b'a sɔrɔ fɛn fɛn sigilen don a sigiyɔrɔ la bɛɛ bɛna dɔn bi yɛlɛko bɛ niveau min kɔnɔ bi wa a kan ka taa sira jumɛn fɛ il se peut que dɛmɛbaga dɔw yɛrɛ fɛnɛ sigilen don k'a lajɛ olu bɛna essayer ka a fɔ bɔ a lajɛ a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yani kuma in si ka taa la fiyewu wa hali showbizmaniw ni kuma in bɛ digi u la docteur ye min fɔ a bɛ digi u la mais olu yɛrɛ fɛnɛ bɛna ye olu ka avantage bɛ jumɛn na an ka yɛlɛko gɛrɛw fara ɲɔgɔn kan u b'u ta sɔrɔ an m'an ta sɔrɔ
ne bɛ showbizman fɛn o fɛn ye minnu b'a kelen kelen ta u bɛ tila ka laban cogo di wallahi ne b'a caman dɔn u bɛ tila ka laban cogo di quoi e karisa épuisé k'a kɛ nafolo ye o nafolo b'e kun o ye mun épuisé o bɛ tɔɔrɔya la e ka nafolo bi ko bɛ mɛnja la e ka mɛnja bɛna tila ka laban cogo di a caman bɛ tila ka laban gɛlɛya de la an b'a caman y'a ɲɛ la quoi jamana in ka bon dɛ ka fɔ jamana in ka bon dɛ ka bon tonnerre merci faamuyali sɔrɔ olu la walayi ne yɛrɛ tun kɛlen don ka humour détester ka se degré min na tellement que kuma sugu dɔw bɛ fɔ a kɔnɔ bi mais aw ka bi a y'a tɔ diya ne ye ka taa fɛ sinon humour kun goyara ne ye dɛ wallahi a kun goyara ne ye fo ka fɔ ka goyara ne ye mais aw kama a kanu donna ne la tuguni wallahi ala ka kanu t'i la sa ami ala kana foyi k'aw yɛrɛ la ka mɔgɔ si jɛ i ka dumuni na Grand H on dirait ka nin ɲɛjuguya in barika ka bon dɛ Grand H an bɛ fana lamɛn hakilina jumɛn sɔrɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ka nin baara in na bon d'abord n bɛ Mali kunnafoni fo tulo b'i la baara in a kɛra tan a diyara n ye an ka se yan plateau sanfɛ a diyara n ye wallahi donc a b'a jira mun bɛ ka lajɛ olu bɛna dɔn ka fɔ humoriste bɛɛ tɛ kelen ye quoi ne ye docteur ye kuma fɔ a b'a ɲalen de fɛ bon a ko humoriste parce que n'i bɛ kuma i bɛ kuma en général sinon a yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ bɛɛ fana t'a cogo la quoi i y'a faamu donc filɛlikɛbagaw k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn baara o baara n'a bɛ kɛ ɲuman b'a la juguman b'a la a kɛra humour ye o a ma kɛ humour ye o i bɛ domaine o domaine kɔnɔ ɲuman b'a la juguman b'a la bon an bɛ fɛ ka a kɛ i n'a fɔ u yɛrɛ sagoya la mais comme u b'a fɔ cogo min na i tɛ se ka bɛɛ sago kɛ i kɛ cogo cogo dɔw b'a fɔ k'a ma ɲa an kɔni ka laɲini to yen au moins hali n'an sera ka 100 n'an sera ka 60 sago kɛ o ka di anw ye parce que ni groupe contour in filɛ humour dɔrɔn tɛ groupe de don an fɛn filɛ an bɛ humour kɛ mais an bɛɛ bɛ ziiri da bon an ka don ziiri na o sababu ye docteur ye parce que a y'a jira k'a fɔ mɔgɔ man ka art kɔnɔna na bolo kelen n'i ye artiste ye i kan ka essayer ka dɔn ta bɛɛ la bon n'a bɔra da o da fɛ i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ comme i n'a fɔ humour bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ ziiri ye n'i y'a di a kɛbagaw ma ziiri fana dɔw bɛ yen a bɛ se ka yɛlɛma i b'a kɛ humour ye n'i y'a di a dibagaw ma i y'a faamu bon o bɛ cogo min na humoriste bɛ se ka kɛ dɔnkɛla ye i n'a fɔ dɔnkɛla bɛ se ka kɛ humoriste ye bon an ka groupe in kɔnɔ dɔn b'a kɔnɔ humour b'a kɔnɔ conte b'a kɔnɔ magicien b'a kɔnɔ acrobatie b'a kɔnɔ n'o ye kalanikɛlaw ye bon an b'an bolo jan an dɛmɛ instrument fɔlikɛlaw olu b'a kɔnɔ donc an b'an bolo de jan sisan an kanubaga ni an dɛmɛbagaw ye minnu bɛ se ka dɛmɛ lase anw ma an bɛ plateau sanfɛ c'est vrai an bɛ ka baara kɛ an yɛrɛ mais an mago bɛ dɛmɛbaga ɲumanw fana na i n'a fɔ chef y'a fɔ cogo min na kalo o kalo an bɛ spectacle dɔ kɛ palais la mais sanko in samiya ko in na parce que samiya spectacle ko man di dɛ voilà donc a ka d'an ye ni samiya banna yɛrɛ an bɛ fɛ ka dɔ kɛ mais o la an bɛ voilà ko septembre kɔnɔ voilà donc an mago bɛ Mali kunnafoni yɛrɛ la n'aw yɛrɛ yera kɛnɛ kan a ka d'an ye donc an mago bɛ dɛmɛbaga ɲumanw na bon n b'a dɔn a ka ca Ala fɛ maa min bɛ Mali kunnafoni filɛ ni a ka d'u ye Mali kunnafoni yɛrɛ kanuya kama u ka anw dɛmɛ ani Conte Tour yɛrɛ kanuya kama u ka anw dɛmɛ. D'accord. Merci grand H. An tɛ tonton docteur kɛ k'a kun cɛ sa tonton docteur e bɛ se ka mun ladilikan de di humoristew ma. Ok, n bɛ Mali kunnafoni fo kosɛbɛ parce que i n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ ye min ye ko Mali kunnafoni moi je pense que kunnafoni ɲuman kɔni bɛ sɔn ka sɔrɔ nin kɛnɛ kan humour bunakun kan mɔgɔw bɛ se ka min faamuya donc Miriam bɛ la Mali humour la bi hakilina kelen de don diɲɛ fɛn o fɛn ni i dusu de y'a kanu k'i bɛ c'est à dire ni i y'a kɛbaga ye il faut que a ka diya i dusukun ye i k'a ɲini k'a dɔn k'a sɔrɔ k'i k'a kan o la a b'i nafa
wa ko adamaden kelen o kelen i kɛra humoriste ye i kɛra baara o baara kɛbaga ye i k'a bila i kunna c'est-à-dire k'i si lajɛ mɔgɔ kuma dɔ la i bɛ bari k'i yɛrɛ kɔrɔlen de ye e bɛ boli dɔ nɔfɛ bi i b'a k'i sunkuru ye c'est-à-dire wagati dɔ la i bɛ boli ko nin n bɛ sunkuru tigɛ mais wagati dɔ la sunkuruw b'a f'i ma ko papa o b'a yira k'a fɔ que i ma ɲi da dɔ la quoi donc fo an fana k'a bila an kunna k'a fɔ en tant qu'artiste ko sanga wagati de don la beauté est éphémère mais i ka sanga kɔnɔ il faut que i ka fɛn damadɔ lajɛ i yɛrɛ danbe i yɛrɛ i ka jamana ani mɔgɔ min bɛ bɔ i la f'i ka se ka nin bɛɛ de servi i bɛ art fɛn fɛn kɛ e ka jamana bɛ se ka mun sɔrɔ a la e yɛrɛ ta ye jumɛn a ka se k'i balo en même temps a ka se ka tɔgɔ duman d'i ma i kɔfɛ fɛnɛ mɔgɔ mana i den ye gɛlɛya la u k'a fɔ ni fa ye fɛn bɛɛ kɛ jamana ye hali ni jamana m'a dɔn a ye ne bɛ nin den dɛmɛ o bɛ dépend fa ka baara ɲuman de la quoi il faut pas que mɔgɔ ka vie k'a fɔ k'i tɛ sa quoi ça c'est pas bon donc n'i bɛ diɲɛ baara o baara la fɛn saba bɛ yen o ka sɔrɔ i la a kɛ i yɛrɛ kama a kɛ c'est-à-dire min bɛ bɔ i la a kɛ o kama i bɛ jamana min kɔnɔ a kɛ o kama i b'o fɛn saba o aspect saba de lajɛ ka baara kɛ n'o ye k'i bila o kɔnɔna la n'o kɛra i bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana b'a dɔn i ye wa i y'a kɛ ni ŋaniya min fɛnɛ ni bɛɛ tɛ perdre quoi dɔ bɛ sɔrɔ a la min bɛ se k'i récompenser mais kan'a kɛ dɔrɔn ko min ka di n dusukun ye souvent an b'o o fili bɛ mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ bɛ tugu a kɛrɛ kɔ o ye filiba de ye adamaden kan ka tugu hakili de kɔ hakili de bɛ yeli kɛ a bɛ fɛnw analyser mais dusukun bɛ kanu de kɛ mais a tɛ miiri kɛ n'i ye fɛn o fɛn kɛ ni dusu ye hali n'a réussira kɔfɛ i bɛ tila k'i bolo ki parce que i y'a kɛ ni dusu ye hakili t'a la quoi mais kuma dɔw la fɛn dɔ ka di i dusu ye hakili b'a fɔ ne ni nin kɛli man kan donc i ka hɛrɛ b'o de la hakili de bɛ analyse kɛ donc ne bɛ se k'o conseil de di Mali artistes ma k'o conseil di humoristes ma parce que ne bɛ kuma dɔw la a b'u tɔɔrɔ mais ne kan k'a kɛ tant que ne tɔgɔ bɛ récépissé kan tant que récépissé bɛ ne bolo ko je suis le président tant que o ma yɛlɛma mais ne bɛ kuma yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ man kan tɛ ka nin fɔ ne de kan ka nin fɔ quoi i donna association na o c'est-à-dire i ye association membre ye o ne kan ka ne tiɲɛ fɔ i t'a membre ye o ne kan k'o tiɲɛ fɔ parce que tɔgɔ fu tɛ se ka da ne la ten ci dɔw bɛ yen fo ne k'o tigɛ mɔgɔw kan soit humour ka yɛlɛma soit humoriste kɔni k'a ka fili dɔn n'i bɛ fɛ ka changer wa maliyɛnw yɛrɛ fana k'a dɔn k'a fɔ an tɛ minnu bɛ dɔw ye se sɔrɔ a la bi kosɛbɛ anw yɛrɛ fana bɛ ka balo a la an ye muso furu a la an ka denbayaw bɛ ka balo a la an t'a fɔ ko an tɛ ala fitiriwaleya quoi an ye jamana caman fana yala alhamdulillah mais mɔgɔw ka se tɛ kelen mɔgɔw ka yecogo tɛ kelen bon humour la fana artisiya la dɔ bɛ sɔn dɔ ma dɔ tɛ sɔn o ma art la sisan dɔ bɛ yen o bɛ se ka i si bɛɛ kɛ ka yala mɔgɔw nɔfɛ bon an dun filɛ an tɛ se mɔgɔ deli la an ta ye de n'i ye min d'an ma scène sanfɛ an ka kɛwale la ça c'est l'essentiel an tɛ tugu i kɔ an t'a f'i ma ala kama an k'o de an ka art k'an balo n'o y'an dan yɔrɔ min na ça c'est l'essentiel donc an tɛ mɔgɔ contre la mais an bɛ baara in ɲɛ de fɛ an bɛ ka keleya jamana minnu bɛ an lamini na olu fana ka se k'an ye i n'a fɔ bi Burkina bɛ k'i organiser u ka humour bɛ ka bɔ nɔgɔ la i n'a fɔ Côte d'Ivoire bɔra nɔgɔ la cogo min na Sénégal bɛ k'i organiser hali Guinée bɛ ka ye parlement du Rire la bi mais maliyɛn tɛ se ka taa min ka kan ka taa sira bɛ da o ɲɛ min man kan ka taa o bɛ taa kɛ bamanankan fɔ ye k'a na maloya i n'a fɔ mɔgɔ kalannen t'a kɔnɔ mɔgɔ kalannenw bɛ yen nɔ kɛnɛ ka dayɛlɛn dɔrɔn an b'an jɔ ni humour ye k'a daminɛ yan fo san wɛrɛ i tɛ bamanankan mɛn a kɔnɔ mais fo da de ka yɛlɛ donc an b'o ɲini bɛɛ fɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ humoriste ɲɛnamaw bɛ yen nɔ mais hali bi an mago bɛ c'est-à-dire mɔgɔ dilan min bɛ se ka parce que bɛɛ n'i dan don quoi mɔgɔ dɔ ka fara anw kan ka se ka mɔgɔw an bɛ se k'u encadrer cogo min na ka humour bila minɛn dɔ kɔnɔ pour que a ka se ka kɛ baarakɛminɛn ye jamana ka tɔnɔbɔ humoriste yɛrɛ ka se ka tɔnɔbɔ an mago b'o de la c'est-à-dire humoriste ka sabali u kana boli showbiz maniw nɔfɛ ko se bɛ nin ye ka salle t'an ye quoi non fara humoriste ɲɔgɔn kan aw ka idée ta
ka thème ta thème te ban yɛlɛ ko te ban non te ban mais ni salayara baara la i danbe yirila quoi voilà mais hakɛ to ɲini n'a sɔrɔ n ka kuma digira mɔgɔ minnu na ka sɔrɔ ka yanni n ka fɛnkɛ kɛ fo n ka baara fɛnɛ fɔ mɔgɔw ye comme ne bɛ thé feere fɛnɛ kɛ quoi voilà je vais kalama à force d'aimer du thé j'ai fini par aimer tous les mots qui se terminent par tels que l'égalité, la fraternité, responsabilité, digne, loyaux, longévité, la progressivité, sauf la méchanceté. Voilà. Voilà. De fois on a bi émission a dit trop. Ni tunye docteur Grand H ani tono herba comme tono de folie kadali ñu yolu ya nga plateau sans flek jija ga tono da herba tono H ay ta ko to dumuni OK ne buru sa mission voilà parce que le fana le ga point fort point go fort me fait comme il sera mieux que H là ne H me se ka sababu do soro ni kene ka ka rassurer ka ira ka cheka na ya bana kana siran ijo nga suri miya kinije miya buruje la sano elebeka ke amodi est-ce que kipelenta ka asidi voilà ni mu yanga émission yele wati o baby